بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله وكفى. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. ثم الصلاة والسلام على خير الورى محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. الحمد لله أنباو أنفاو الحمد لله. أمبنا أنيا برا تامنا مي غرين أما دل برا دني في غريني question qui se pose là la meilleure dina koka. Donc les questions posées là ne kramonte ya jabila wal mané imamu ya jabila bebidita kimakun kalamen ke ambese kan nafa sɔrɔ la jalbi an bala deli jalbi ala kan bɛ sahaba ma ala kan kɛ sahaba tigi ye an bɛna daminɛ ni kuranna kalanni ye ala ko kuranna kɔnɔ fa iza quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu ko ni kuranna bɛ kalan na an b'an jija ka lamɛn ka tila fana k'an makun donc an bɛna o kuranna de kalan inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت كتوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين
والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد صلى الله عليه وسلم. نشهد جميعا أنه أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أمي فولي لسي أمبوما ما سلاكا يرسرو كان نكنكا أمي فولي لسي أنفوما ما سلاكا يرسرو نكنكا أمي فولي لسي لامننا كلنجلنا بما أمي الله تعالى دالي بارو منو تمتو أني نيونچه نكنكا كاكي الله تعالى ديان باروي على موكلا baro nin ko ama famiyali min tonde ni aw bolo ka an jidi famiyali la nin baro ko Allah taala bolo la mokala ame kila fana ka foli lase an balakaw ma ani seni class ka bela ka foni o ye woleli lase amma o ma ko be gerena kana geren ko ka so kono ka nyon baro ka do faranka balmaya kan ka do faranka islamaya tinka ame Allah taala dali miriya nyuma min yo anime ka an wele kana nin kenen nyanama nyon fe ala ko la ni gerena ka Allah taala diɲɛ ka kɛ arijinɛ la ka foli anw n'o ni ɲɔgɔn cɛ ala m'o kɛla alhamdulillahi rabbil alamin an faw ani an baw tɛmu min ɲini n'an fɛ sɛni kilasikaw bolo o de ye yɛrɛlabaya ye tɛmu filanan o de ye denw ka jogo doli ye ni Allah taala sɔnna an ka tɛmu fɔlɔ bi en même temps avec des questions-réponses mun de ye yɛrɛlabaya ye kada kan kuma foto bi yɛrɛ la baya kan tuma dɔ micro be ne mi yɛrɛ bolo mina yɛrɛ yala ele mi yɛrɛ tuma dɔ keni me kan lamɛn tuma dɔ bi ni yɛrɛ yala ele yɛrɛ be min jate k'a fɔ ko ayi ko ni yɛrɛ la baya yɛrɛ cɛ ka jan ja be taa sɔrɔ o yɛrɛ de ye yɛrɛ la baya ye an bɛ Allah taala dali bana jugu min ka bon ni duniya bana bɛɛ ye a fɔlɔ fɔlɔ le ye yɛrɛ la baya ye k'an bɛɛ tanga ka bɔ ma ala m'o kɛla lamɛnnikɛla bɛɛ la ka fɔni kabini Allah taala y'a ka sankolo dan ka mɛlɛkɛw bila sankolo la ala sɔsɔ ma kɛ sankolo la k'a damina sankolo fɔlɔ fo ka taa se sankolo 7nan ala sɔsɔ belebele fɔlɔ min kɛla sankolo la o de kɛla yɛrɛlabaya ye kabini Allah taala ka sankolo dan fo ka taa se nin julumu ko tun ma kɛ fɔlɔ julumu tun ma kɛ ala ka danfɛn bolo fɔlɔ san na julumu belebele fɔlɔ min kɛla san na o de kɛla orgueil ye o de kɛla yɛrɛlabaya ye yɛrɛlabaya qualité ka ca mais an bɛna an wasa don yɛrɛlabaya sigiyɔrɔma 7 la 7 catégories de l'orgueil et bi toloma lo ala kosɛbɛ ka da kan ala kɛra ko hadisa la sallallahu alaihi wasallam ko la yadkhulul janna ko maa tɛ don arijinɛ kɔnɔ man kana fi qalbihi misqala dharratin min al-kibr ko mɔgɔ tɛ don arijinɛ kɔnɔ ala ka arijinɛ haramuyala mɔgɔ ma mɔgɔ min ni yɛrɛlabaya misikala zarati yela ka baara la i toloma lo nin na kosɛbɛ dɛ i ka su ni ka seli ni ka jaga kuma t'o ma dɛ orgueil a misikala zarati ye i sɔnɔmɛ ni dusukun na a ye i ka kɛwali la dɔrɔn ko Allah taala ka arijinɛ i tɛ se don a la est ce que silamɛw man kan tɛ k'i tolo dayɛlɛ ka nin lamɛn ko belebele don o kosɔn n y'a fɔ sisan min micro bɛ min bolo ale yɛrɛ ka kan k'a lamɛn lamɛninaw bɛɛ ka kan k'a lamɛn n'a fɔla ko baara dɔ bɛ yen baara yɛrɛ tɛ dɛ ko baara mɔrɔso fitinin ye k'i dusukun na k'i tɛ don arijinɛ kɔnɔ an bɛ Allah taala dali ka ne ni aw dusukun seniya ka bɔ yɛrɛlabaya ma ala m'o kɛla yɛrɛlabaya sigiyɔrɔma fɔlɔ o ye yɛrɛlabaya qualité jumɛn ye o le ka yɛrɛlabaya kɛ ala la mɔgɔ bɛ yɛrɛlabaya kɛ ala la cogo di an b'o misaliya ta kafiricɛ belebele 2 de fɛ o ye jɔn ye farawuna ani namurut farawuna ko a yɛrɛ kun ma ko ana rabbukumul a'la ale yɛrɛ ko ale le ala ye banku kɔ kan dugukolo kɔ kan ko ala ko min bɛ fɔla ko a bɛ san na ale farawuna ma sɔn farawuna ka yɛrɛlabaya sela niveau la fo farawuna k'a yɛrɛ kɛ ala ye dugukolo kɔ kan donc adamaden yɛrɛlabaya fɔlɔ min ka bon ka tɛmɛ yɛrɛlabaya bɛɛ kan o le k'i yɛrɛ kɔrɔta ala kan ala min k'i dan ka bɔ ji la ka bɔ jolikuru ni sogokuru la ele yɛrɛ adamaden i b'i yɛrɛ adamaden ɲɛna pouvoir ni min bolo ele t'i yɛrɛ comparer foyi ma fo Allah taala farawuna ko masa foyi tɛ fo ale farawuna a ko bani israilakaw ma alimtu lakum min ilahi ghayri ko ne farawuna ma masa gbɛrɛ lɔn aw bani israilakaw cɛ ma fo ne farawuna kelen pe a yaadala a kawala a bonyana a yɛrɛ ɲɛnɛ farawuna ka kunna bonya bɔla nin yɔrɔ de la ala ye ne ni aw kisi yɛrɛlabaya ma
surtout ka yɛrɛlabaya kɛ Alahu Taala la. Namurudu o fana ka a kawala yɛrɛ ɲakɔrɔ, ale yɛrɛ ko k'a bɛ taa Ala kama ka taa Alahu Taala kɛlɛ, a ye bonjanw lɔ k'a bɛ taa Ala kɛlɛyɔrɔ, o fana ka koɲa labana ɲa min ma o histoire ma don mɔgɔ foyi la. Donc yɛrɛlabaya min n'i b'a kɛ ka taa Ala ma k'i ka fisa ni Ala ye walama e de ye Ala ye, Ala ma silama bɛɛ seniɲɛna ka bɔ a ma. An bɛ nana sisan adamadenw bɛ so yɛrɛlabaya min bonda kɔnɔ. Alakira sallallahu alaihi wasallam itoloma lɔ ni hadisa la kosɛbɛ, ele bɛ yɛrɛlabaya interpréter ɲama ani silamaya b'a interpréter ɲama a bɛ komi san ani dugu. Alakira nana sahabaw sɔrɔ kuma na, o bɛ kan ka ɲɔgɔn fasari, o bɛ kan ka ɲɔgɔn baro yɛrɛlabaya kan. Mun de ye yɛrɛlabaya ye? Alakira kuma na ko aw yɛrɛ tanga, sahabaw ko Alakira n ye fani kura san k'a don kana walama n ye samara kura san k'a don sen na, n bɔcogo ye ɲa, n ye bɔ ka ɲa, est ce que o tɛ yɛrɛlabaya dɔ ye wa? Parce que tigɛgbɛlaw bɛ ban nin kuma yɔrɔ de la. Anw tɛ fani san na, fani ye yɛrɛ yira le, wallahi fani san tɛ yɛrɛ yira ye, i tigɛ le ka gbɛlɛ, i tɛ fɛ k'i yɛrɛ labɛn. Samara ɲuman, non ne tɛ samara ɲuman san na, i tigɛ le ka gbɛlɛ. Ne tɛ fɛ ka n na bon labɛn yɛrɛ yira. Mɔgɔ min b'a ka chambre labɛn na, o bɛ yɛrɛ yira jɔn na? I b'i ka chambre labɛn i yɛrɛ de ye, i yɛrɛ le bɛ si a kɔnɔ, i ni furucɛ le bɛ si a kɔnɔ, i ni furumuso le bɛ si a kɔnɔ, ele ka to fɛn min na bɛn n'o ye, o bɛ taa don yɛrɛlabaya bonda kɔnɔ ɲa jumɛn ma? Et tu te fais plaisir soi-même. Ala kɛra ko sahabaw ma ko mɔgɔ min bɛ don fani kura san k'a don a yɛrɛ kana, mɔgɔ min bɛ samara kura don a sen na, k'a tɛ fɔ o ma yɛrɛlabaya dɛ. A yɛrɛ ko di ko inna Allah, ko Alahu Taala ye masa seniman de ye, adamaden min yɛrɛ bɛ bɔ ni sawara ɲuman ye k'o ka di Ala ye. Donc ni mɔgɔ minnu bannen bɛ hali ka don fani ɲuman don, e de bɛ fani farafarani don k'a bɔ ko non ko e yɛrɛ yira le, nkalon de tigɛgbɛlɛya le b'i kan. E bɛ wari min ɲini na, e satɔ k'a to banque la, e pour te faire plaisir i bannen bɛ. Kalimaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma, Ala m'o kɛ la. Hali parfum yɛrɛ san cɛ bolo a ma pɛrɛ. Tout ça la nɔgɔ le ye nin bɛɛ ye. Silamɛya mako bɛ seniya le la, Ala mako bɛ seniya le la. Ala kɛra tun ka seni, n'a tun bɛ bɔ don fani ɲumanw tun bɛ k'a kana. Hali Ala kɛra kunsigi wallahi n'a tun bɛ bɔ a b'a pɛɲɛ. A bomosi n'a tun bɛ bɔ a b'a pɛɲɛ. Ala kɛra tun ka seni, a tun bɛ bɔ ni seniya sawura le ye. Sahabaw yɛrɛ tolo bɛ Ala kɛra la sa. Ni don fani tɛ yɛrɛlabaya bonda kɔnɔ, samara ɲuman tɛ yɛrɛlabaya bonda kɔnɔ, Ala kɛra anw bɛ fɛ k'a dɔn sa mun de ye yɛrɛlabaya ye? Ala kɛra ko sahabaw ma radiyallahu ani sahaba, a ko ma sallallahu alaihi wasallam ko yɛrɛlabaya ko mɔgɔ min bɛ ban tuɲa la, quand on lui dit la vérité il dit non. Mɔgɔ min de fana ale bɛ adamadenw de dɔgɔya ka comportement na. Une personne qui est comme ça, qui n'accepte pas la vérité, et dɔgɔyama b'ale le ya ko la waati bɛɛ k'a bɛ fɔ le ma ko yɛrɛlabaya. Kalimaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma, Ala m'o kɛ la. Silamɛw, yɛrɛlabaya bɛ se lɔnna cogo di anw ka comportement n'an ka ɲɛnamaya la? Yɛrɛlabaya qualité 7 bɛ yen, n'a fitinin yeli ka baara la, n'a yeli sɔnɔmɛ ni dusukun na, ayi e kɔni bɛ seli la mais kiyamalo arijinɛ tɛ d'i ma, sika foyi t'o la, kabi Ala kɛra kuma kama. Kalimaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma, Ala m'o kɛ la. Yɛrɛlabaya fɔlɔfɔlɔ, a fɔlɔfɔlɔ min ka jugu ni ko bɛɛ ye, o de adamaden y'a yɛrɛ bonya adamaden ɲɔgɔn kan, ka kɔrɔta ta adamaden ɲɔgɔn kan. Fisamantiya le b'ale kun na. Hadisa do kofɔla kira bolo sallallahu alaihi wasallam ko sahabaw tun bɛ kan ka ɲɔgɔn baro ka ɲɔgɔn baro, bɛɛ ko nin cɛ ka ɲi dɛ, nin cɛ bɛ Ala bato, nin cɛ bɛ siran Ala ɲɛ. Wallahi Ala kɛra k'o lamɛn, parce que mɔgɔ tano ka di anw ye. A kɛlen bɛ ka jɔn de mankutu ten k'a bɛ siran Ala ɲɛ, a ka bato ka ɲi, a bɛ Alahu Taala bato, a bɛ seli waati bɛɛ. Ala kɛra yɛrɛ m'a tigi lɔn, kabako le ye ten dɛ. Sahabaw bɛ mɔgɔ dɔ le lakala Ala kɛra sen kan, Ala kɛra m'a lɔn. Olu tora le kuma la, Ala k'i to a ka masaya la, nin cɛ sinna ka don misiri la. Sahaba ko Ala kɛra an bɛɛ an bɛ cɛ min ma o le ye ten. A bɛ nin de lakala wa? Ko an bɛ nin de lakala. A bɛ mun de lakala? A ka Ala ɲɛsiranya, a ka bato, a ka seli, anw b'o le lakala. Cɛ nin sinna ka don, Ala kɛra ka cɛ ɲama filɛ dɔrɔn, Ala kɛra k'a lɔn mɔgɔ sugu min de. A nana fɔlɔ a ka damina mun ma? A ma sɔn ka foli kɛ. Ele silama bɛ don jama la, wajibili tɛ kɛ la, foyi tɛ kɛ la. I banna foli ma, ye yɛrɛlaba fana nalen, sika foyi t'a la. I ka silama cɛ ni silama muso ye, ko foli ka gɛlɛn a ma, a dɔn k'a fɔ ko Iblisa baden de, parce que Iblisa kunnangoyala yɛrɛlabaya le kosɔn. Comment est-ce que tu peux quitter chez toi? Elle est bara na den wuli yɔrɔ. Tu peux quitter chez toi.
ele bara na subondala ibara bi bara ki na to adamadenya tama yoro ele bara na do yi adamadenya ka na soro eni woni ke nyuma bola imana do biganka imana do mishuka inana do adamadew ne ka la moindre des choses kakan ka damna ni folie le mais folie min keto ale bolo ale kafisa a kafisa folie ma kalimanya ko ma di ambe mala mo kala na meta me se inshallah ama presse folo amena yer la baya détail bi inshallah ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko kan me ka chani ne tano d'abord qu'est-ce que le monsieur il a fait d'abord anna min kala ma folie ke Mustafa the people talk about him is mashallah ala kira yere malo mais ceddo la be ko kwa besla alanye e kalon an fana fe ame mo tano da ano cheni d'après les Ivoiriens c'est le las e chawle dola misir la ma folie ke ala kira ko aka chawle kana chenna ala kira ka chenya mafle aka question premier me poser cheka la me qui domin kala misir la mila kale ala la tu fonye qu'est-ce qui est dans ta tête ka mune blay kuna ima blay kuna comme e kafsani to wi a chako ko we billahi anga nunu mo ye farafina olu nyana ka foko ka limaniya no ka ala nya saranya kafsani to be nyigi mo ka dinala o be nyigi mo ka slamayala no dola yere ki soro position dola ali foli otake o be singo nya jenge karamo che islamaya barato yi ebi nya jenge la ka ba mo mina ni be se ka wole o feto islamaya famia balia o be adamadem la bonda do lete bonda min kalama e so aba wole kenime ka mo do la kale ala karanya koroni atigi dola ama foli ke kira bana fana ka chemma nyininga i do min kala munne nani hakil la folo ki dola jama min kan ki kafsani jama o tawa chago che dola kata ka selike che dola ka selila ala kira ko sahaba ba ko jombe se kata ni che faka ni ka ko de korosi ka ba ko le de no ay kuma la me ko me ni ko fe wole fanga kabo Abubakar Sidiki ko gale bese Abubakar dola atala che soro sawra mana Abubakar tala che soro be sella Abubakar ko ala kara ko ngana mo fa ko to sella de ala ko ay ko ala tese ala ki ko segi kana kera ko ka be di ko ay ko ala kara ko to me sella le kuma se ilo do ko ngana sella fa ko jombe se Umar ko kale bese Umaru fana nana ka be na ni fa Umaru nana che soro sujurula Umaru ko mo fa ka to sujurula de o fana ki ko segi Umaru ko sigi nana na fala kera ko ka be di akima fa wa wala kera ka to me sujudula o ko fe mo sabana min tato ala kera ko mo sabana ma kite na tala sorole o kala jon o kala ali ni hadisa asanadu kuma folala do ko c'est un peu daif do ko ka sabati ni mais la nyini ye muye la nyini yer la bayale ya kono nana wati mina ali nana ko be na ala kera ka nyamarikana buri cheka ali nana soro cheta ala ali ko sigina ala kera ko ali nyina ko nya fiye ka fuite na soro kuma la me kera ka to kuma min fola ni ko fe kera ko ni nin chat nsela ka faga kwa manton tena ali mo flat tena sosol kala tuni parce que comportement dodo na bi la jamana mo bi tano ala mo bi korota ki bilia et pourtant comportement ye fitna comportement bali tant que ni be slama ou tse bena ami Allah ta'ala dali yer la baya ka tanga ka banga baraw la mo kala yer la baya ka neni aw mabo la mo kala o ye yer la baya qualité sigoro ma foloy mo mi mata ka fo ko ale kafsani towi avec mo mi kono ka fo ko ale nyonte amena se yer la baya qualité flana la amena se son yer masise kalimanya ko nyadi ambela ka fo ma Allah ta'ala bola mo kala yer la baya qualité flana o ye munye o de ye mami me atamando abadena o koro yedi anu ki anine de marana folike ala sani bolo jame folike avait dit salam alaikum je te regarde tu me regardes on se salue ça dit ka folie ke ka dagabo ere dala mais quand tu salues une personne il peut faire comme mofo mbolomna wallahi ala kera jogo do mafle ale yere tunta bolo tufa ka bo adama dem bolo foni ki bolo bo abolo folo. C'est un signe de respect.
l'être humain an kana ta k'a fɔ k'a dan ye seli ne dɛ jogo bɛ jogo la an y'an jija kan sɔnna dɛ wallahi kiyama surprise caman de bɛ yen ala yɛrɛ ni Allahu Taala cɛ saluer une personne ça coûte combien mais orgueil nɔfɛ yɛrɛlabaya nɔfɛ i bɛ mɔgɔ min fo la a bɛ di tana tɛ a banna yarhamukallah donc nin ye jogo ye silamɛw y'an yɛrɛ kɔrɔsa a la dɛ o kosɔn n kan sela parti min ma nin bɛɛ bɛ nin yɛrɛ ye nin parti la yɔrɔ nin moi j'ai remarqué mais a ka ca karamɔgɔw de b'a kɛla ka caya kosɛbɛ wallahi ni nana u sɔrɔ u tɛ sɔn k'i fo toi tu dois les saluer d'abord avant de vous dire ala majigi di karamɔgɔw ma amina ala majigi di karamɔgɔw ma parce que adamaden baara n'i m'a kɛ majigi la ele bɛ kɔrɔtalen ta hali ka bɔrɛ mɔgɔ la a bɛɛ ka bɛlɛ ma i b'i yɛrɛ degré dɔ la ka sɔrɔ i t'a dɔn k'a fɔ ko shetana le kɛlen bɛ ka bila i la ka limaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma ala m'o kɛra donc a dɔw le ye ten i bɛ mɔgɔ dɔ ye a bɛ don jama la a b'a dɔn a bɛ se ka jama bɛɛ fo mais mɔgɔ dɔw bɛ n'a ko tɛti dama dama ye a tɛ fɔ k'olu fo a bɛ sin ka foli kɛ ten dɔrɔn asalamu aleykum n'a banna a bɛ n'a bolo di mɔgɔ damadɔni bolo ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a tɛ fɛ ka mɔgɔ minnu fo ala dɔ bɛ adamaden compter bɔ ka bin wɛni kelen ma mais toi tu es en train de jouer avec qui tu joues avec qui c'est-à-dire ka plan kɛ ale yɛrɛ n'a dɔ la dɔrɔn k'o tigi ye dɔrɔn ni bɛ sin ka lafiya a kɔrɔ il veut même pas saluer la personne qu'est-ce qu'il doit faire il doit ɲɛ jama foli kɛ ka ban ka n lɔnbaga minnu ye n bɛ taa n bolo don olu ma nin ye bana jugu ye dɛ n k'a fɔ sisan ko ni i ni ala kɛra k'a bolo di ɲɔgɔn ma n'ale tɛ girin k'a bolo bɔ i bolo pour que a y'a ka temps ta k'i ka foli ladiya i da yɛrɛlabaya bɛna mɔgɔ caman kunnanboya kiyama lon dɛ yɛrɛlabaya bɛna wallahi ko kelen pe o de ka shetana ka san 200 ka bato bɛɛ labɛn seconde kelen pe ala ko ka sujudu bɛ adama ye a miirila a y'a ye k'a fɔ ko ala k'ale dan ka bɔ ta le la ala ka adama dan ka bɔ bɔgɔ le la ale ta bɛ se cogo di k'a yɛrɛ majigi bɔgɔ ye a hakili ma di a ma a ma sɔn a yɛrɛ banna k'a fɔ ala i ka ne dan ka bɔ ta la ka nin dan ka bɔ bɔgɔ la tunya ne tɛna se n yɛrɛ majigila ye a banna wastakbara a k'a yɛrɛ la bonya ale fana y'a kunnanboya bɔla yɔrɔ fɔlɔ min na o le ye ten shetana tun tɛ jinɛ ye dɛ mɛlɛka tun tɛ dɛ jinɛ le Allahu Taala le ka shetana ta ka bɔ dugukolo kɔ kan a tun bɛ ɲɛnamaya la yan ne k'a la yɛlɛ san na k'a bila mɛlɛkɛw cɛ ma a ka alabato kosɔn a ka ala ɲɛsaranya kosɔn ala ka nin titiri belebele ta k'a kalifa a la ala kɛlen o y'a ɲini le fɛ ko ne ala ka danfɛn wɛrɛ da ko ɲɛfɛ mɛlɛkɛw bɛɛ ka fara ibilisa kan aw bɛɛ y'i yɛrɛ majigi a ka gɛlɛn o kosɔn hali n'i nana kana silama dɔw dali ala yɛrɛ kosɔn a n'a baden bɛ ɲɔgɔn na a n'a mansaw bɛ ɲɔgɔn na a n'a cɛ bɛ ɲɔgɔn na a n'a muso bɛ ɲɔgɔn na komi a bɛ se fɔla ala ko la k'a ban i jo y'a kɛ Allahu Taala kosɔn ale t'i bolo bɔ a la mɔgɔ min yɛrɛ nana dali kɛyɔrɔ o jigi yɛrɛ bɛ tigɛ parce que dali dɔw bɛ yen i bɛ se ka adamaden dali mais ni adamaden nana yɛrɛ la k'a fɔ ko hali ni si la kuma na ko n tɛna n bolo bɔ a la ele yɛrɛ bɛ siran o tigilamɔgɔ ye parce que ni min b'a la ni fanga ka bon kalimaniya ko ɲuman di an bɛɛ la ka fɔ ma ala m'o kɛ la ka an kɛ ɲɔgɔn fola seniya kan ala m'o kɛ la ka an kɛ ɲɔgɔn fola tunya kan ala m'o kɛ la ka an dusukun dayɛlɛ ɲɔgɔn ye tunya kan ala m'o kɛ la an bɛ Allahu Taala dali politiki foli la ka an cɛ janya ka bɔ a la ala m'o kɛ la jangaro dɔ fana m'an na jangaro juguba le a kasiya cɛw la ma a kasiya an balakaw la o de ye waati bɛɛ mais usaz n'i b'a fola n'ale t'i le fola dɔn n'ale k'i le a b'a kɛ komi a m'i ye n'a k'i ye a b'a kɔ don i ma ele tolo ma kuma mɛn sisan wa kira ko sɔla salama min kɛtɔ bɔla a yɛrɛ la ka foli kɛ ko le ala ka jɔn ɲuman ye ele ye kuma jumɛn kɔkɔ nin jogo kosɔn ele fana k'i comporter la k'ale mafilɛ k'i jogo k'ale jogo ɲɔgɔn ye a fɔla ko ni silama fila tigɛla ɲɔgɔn na aw tɛ kuma ko Allahu Taala ka tubi bonda bɛ datugu aw ye ni di baden ka ɲɔgɔn ye la moins des choses a ye ɲɔgɔn fo hali ni a hakilinataw ma kɛ kelen mais foli ka kan ka sabati ka to silamaw ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ 6 min ko fɔla ni ɲɔgɔn cɛ a dɔ ye foli le Allahu Taala ka plan ne tɛ dugukolo kɔ kan f'an ye an yɛrɛ to le bonda kɔnɔ kalimaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma Allahu Taala bolo ala m'o kɛ la
yɛrɛ labaya dɔ fana ye mun ye min cɛ ka jugu ka tɛmɛ ko bɛɛ la kafoni kan o de ye adamaden taama ɲɛ ye e b'a dɔn i ye taamana dugukolo ko kɛ i b'i kali k'a fɔ k'alu le ka dugukolo da alu kɔnkɔn kɔrɔ ta di mɛ c'est-à-dire n'i yɛrɛ ka natɔ i yɛrɛ bɛ siran fɔlɔ sa manière de marcher a ka démarche yɛrɛ b'i la siran fɔlɔ taama min goma Alahu taala ye ni taama bɛɛ ye ka taama dugukolo ko kan ni fanɔbaya ni yɛrɛlabaya ye ala yɛrɛ k'i ma a ye nin kuma fɔ kuranna kɔnɔ i gwiliyala ɲaɲa i gwiliya tɛna se la kuru la i gwiliyala ɲaɲa i tɛna se la dugukolo sɔgɔ la i taamatɔ Alahu taala fana banna ka jɔn dɔw tano kuranna kɔnɔ ko ale Alahu taala teriw lo ka bɛn o taama ɲama alladhina yamshuna ala al-ardi hawna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama n'a bɛ taama i b'a ye a bɛ taama ni mafa ye a bɛ taama ni sagesse ye ni hakili dɔw kumana n'ale ye ale y'a fɔla dɔrɔn ko kisi b'i ye a ma fɔ k'i ye taama kunsaya taama la dɛ il faut marcher avec sagesse laɲini m'o de ye kalimaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma Ala m'o kɛra tuma dɔ ni ɲininkali bɛ nin bonda kɔnɔ jana in taa ɲɛfɛ an b'a to ɲininkali bɛ kɛ nin bonda kɔnɔ jana in taa ɲɛfɛ dɔɔni inchallah ka d'a kan yɛrɛlabaya qualité n'a modèle bɛɛ b'an bolo yan bi an bɛ n'a bɛɛ labɔ k'a bila fɛrɛ kɛ inchallah. Ok? Bismillah. Inch'Allah. Qu'Allah facilite. La sœur a posé une question concernant une femme. C'est la pudeur qui fait ça. Souvent, quand elle voit un groupe d'hommes comme ça, elle a du mal à saluer. Souvent, elle est obligée même de contourner la route. Est-ce que ça fait partie de l'orgueil ou pas? Que Allah nous facilite la bonne compréhension. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, c'est un homme. Quand le prophète passait, quand il voyait un groupe de femmes, le prophète saluait toujours assalamu alaikum wa rahmatullah. Maintenant, une femme musulmane, est-ce qu'elle peut faire ce genre de truc? Non. La femme, c'est la pudeur. Si une femme, tu as tout dit, Allah subhanahu wa ta'ala, il regarde toujours l'intention. Un orgueilleux, il sait très bien qu'il refuse parce qu'il ne veut pas. Mais à cause de la pudeur, si je n'arrive pas à le faire, quand je vois un groupe, alhamdulillah, une femme doit être qualifiée. La femme musulmane est comme ça. La femme pieuse est comme ça. Donc ça fait partie des signes que Allah subhanahu wa ta'ala demande à la femme musulmane. Musomi na besla alanye. Musomi na lebe maloya. Musomi ni dina mordo. Musomi ni fabadendo. Na le ka groupe ye abe maloya. Ayere sembe be nyami. Musa ni Shuaibu demso tumetamana. Musa yere ya ye ka fonu nube maloya la kojuya. Olu min kan ka ta lu yera Musa la. Musa ko ko awye lon ko fe ne Musa be tamana uye. Donc mana surnya boloma akamin fote do abonda kono. Kada ka ni muso be silama muso yɛrɛ fana kan ka tanu ni ne a fɔla ko silama muso yɛrɛ kumakan ko nin bɛɛ kan ka kɛ majigi bonda kɔnɔ donc an bɛ Alahu taala dali a ma kɛ ko komi muso min n'a ka cɛw ye ale yɛrɛ b'a fɔ ko non ka an tanga ka bɔ ma Ala m'o kɛla donc la question c'est une très belle question, c'est la pudeur alhamdulillah qui n'a rien à voir avec l'orgueil. Qu'Allah nous facilite la bonne compréhension. On continue, bien il y a des questions. Ok, bismillah. Salam alaikum. Wa salam. Bon, la question est pour l'outil
Lutti même bravo ni narakado il a famille parce que lutti siama yeli albana a fait des alu folo avant que alu folo ke donc lutti même na bara o ka fo ile bana ile bana la bona pro ile la fuya ile ko ito pour la ko des lieux be ile ko ko mu ya fait ka no na dona voilà que va faire quoi inchallah lutti bana na ale le pour tanga vraiment, la question que le frère a posée, c'est une belle question. En même temps, il y a de la dictature dedans. Quand je parle de la dictature, au fait, si tu prends ce que nos papas, nos grands-pères faisaient en Afrique, qui va blâmer la main, elle avait fini. Farafina, amona là. L'outil, allez babona de la l'outil le kangafo. Na bebo allez le kangafo. Ni wuli kala soma allez le kangafo. Mot ndala kera jogoide. Il faut pas confondre. Ce que nous avons vu chez nous en Afrique et ce que le prophète nous a montré, c'est deux choses différentes. Ko fla le boye atenyo enslala. Ala kera ko auma ko ni be duika so ko ne kanga munge. Salam alaikum. Est-ce que l'outil yakobo lawa? Elle est reka folie min kala kado déjà. Shaytan misani minu be bona bi la bona kanda. Ibraden na kanda. Donc d'abord l'outil le ni doto bona ini folie kaka. Wallahi islamaya la folie kanga damna étape munna be folanye. Elle mi ye borifenka ni ka mo mi sigini ele kanga folie. Anya di mo mi asema anya di na ko le fanye. Sari ni le ki yere fem valeur ma do kono itemeto mina no ka valeur ma jigini minitae ele le kanga tifo. Voilà. Mouna ni bebe majigile yeranga dina la. Ibe se ki donfo, ibe se ki la luma yoro fo ere le fakay. Mais elle bara tu la bonne ma folie ke folo ima sunna la barawe. Elle fait 2 minutes force fo lui le fo. Elle ma dina familiale de. Am be ka so le don yan fo mais ayi ale to ere. Il fara mi don fo ko mi don fana mi fo. Kira sallallahu sallam na tu mette me muso jamaula ale kapsa ni ndam fembe ma ale tu me folie ke. Est-ce que mo be du goro ko min kapsa na la kere? Souvent an kana nan ka nyanamaya comparer ka ta wati be ka po am mona ni la ni ko ke wati do be islamaya bla ibi den na muslimaya jogole la alhamdulillah jogo mi yambara mande ni ala so ko te ibo ta ka compléter la note islamaya jogole da fani me o de bola ala taala yoro o le dila chide ma ko ko di amma force te ko ele do ne ifo wati be ay o te force ni dana de so situation do la ka nga de fo kalimanya ko nyuma di ambe mala mo kala foli ka kanga témoignage ma anyan den derola no luto la bona iden babo école la ka do bona nalma foli ke ya fa ali al kose ali adam na foli ma folo ka soro kado sadi ikan ki ila bona derole la ala ma famille ko no ya lambe il y a une question par rapport au grand frère. Une sœur qui demande après chaque fois que je salue mon mari en disant salam alaikum, c'est mon secret droit. Une fois que j'oublie, vraiment, c'est comme tu as dit la dictature, il dit pourquoi aujourd'hui tu ne m'as pas salué. Et c'est mon mari qui peut pas me saluer aussi si je voulais. D'abord, pour elle, ça c'est un autre cas. Ça dépend. Nous sommes au no chao. Ni sous mateme herela. Avec santo quand il y a ça aussi. Donc, agno le comment faut c'est. Muso ye kanga furu la bato a cheka ni chena muso bana sella ka duwa ka nyoye parce que sel farda kelengele nam be ko fe duwa jabi watili akay adama de nyala be tina sabati cheni muso fananche mais forcer tev ka fo forcer le wati be ko muso il faut e fana me sa fola kuma fana me si fola foli kakanka na côté flabele la ame Allah taala le dalika na dina famiyal ko madi ambe malamo kala ni Allah taala ko mu'minin chema abe ma fana ka fo ko mu'minin musomo na ko silama chema ba fo ko silama musomo fenfenye bato bondae chaw ni muso kakambara barala an kanga be fale an nyon chele akana to muso doranka kundala ameto an fana kan yoroni fanata excusez-moi c'est pas hors sujet mais la question elle est très importante c'est comme alhamdulillah muso chama damakasi kanye munye ko chebe sanjirika ke chetale la fenka chetale manyininga c'est-à-dire cheye fele muso le ya boyer la wati be kanalema mais dina kuma kantoye c'est pas ce que la religion nous enseigne
tout ce qui concerne l'intimité ou bien le rapport intime entre l'homme et la femme, ça doit être réciproque. L'homme peut demander à sa femme comme la femme peut demander à son homme. C'est ça ce que l'islam demande. Mais muso, faut muso le na ele ma watibe. Muso belebele o ya to masere mafle. Muso belebele o ya jogo mafle. Wallahi nunu boyere majigo ka furu kono te jien ka la susu fo yo chamma nyinga eski mako do tenawa. Muso be min kala we muso bani Allah taala chemala le ka rôle jola we de. O ta ira ka fo ki fanatese na muso ma de. Kalimanya ko nyuma di ambe malamu kala. Anka dina ye ben dina de anka dina e dianye ka kan ka falen chani muso che ate ka fo ko forcer le ko muso e nema wati bede kalimanya ko nyuma di ambe malamu kala. E mo mi segen ma Allah ni me ye fo ne ma chodi. Ala ma no yala. Wa alaykum salam tullah. Le fait qu'il est ici ou qui est là, et c'est pour il est mort, et c'est il est qui s'est donné, il est là, ça va, amène la question de Fana Kafla, Jabignon fait, pour gagner le temps, Inch'Allah. La question de Béa. Ok. Muso le be cɛ dali waati bɛɛ bien n'o kɛlɛla kabako ala ma sɔrɔ yala kabako ko bɛ dugukolo ko kan dɛ Allahu akbar an bɛna question ta yan fɔlɔ a y'a kɛ to inshallah kɔrɔsi ka min fɔ wallahi question ɲuman ba mɔgɔ min ni foli ka kan n'o tigi ma sɔn ka foli kɛ ale min nana ale le ka kan ka mɔgɔ min nana minnu sɔrɔ ale le ka kan ka foli kɛ n'ale ma foli kɛ yala est-ce qu'il est fana ka kan k'i ban wa ayi ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ko man ra'a minkum munkara n'aw ka ko dɔ ye aw ni ɲɔgɔn cɛ ko min tɛ ko bɛn ta ale le ka kan ka foli kɛ ale k'i ban foli ma silamɛ bɛ min fɛ y'a interpeller k'a yɛrɛ k'a la k'a fɔ ayi mun bɛ yen i nana i ma foli kɛ ala kɛra ya sahaba dɔw bɛ yen ridwanullahi alayhim Abdullah bin Mas'ud on dira caman k'a tɔgɔ mɛn ale derila ka na misiri la ni ma fili Umar le walama Usman ka na k'a fɔ foli ma lamina sahabaw y'i ban ka ɲɔgɔn na foli lamina ale kabakoyala ka kabakoya a nana dama kasi a waati la si ma mémoire est bonne ni ma fili Umar le tɛrɛ khalifaya la a nana k'a fɔ silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ɲɛna ko ko n nana ka na Usmana fɔ n y'a fɔ k'a fɔ a man ka foli lamina ma lɔ mun bɛ yen olu fɛ yen hakili tun tɛ sɔn k'a fɔ ko dɔ ye na ka na dɔ fɔ dɔ ye ban ka foli lamina mais olu y'a ko ni anw ta tɛ kelen o bɛ fɛ k'a kun le lɔ mun de y'a bila a la silamɛw ka ɲɛmɔgɔ fana ye dɔw interpeller ko ko karama sera ko ma ko k'a y'i fo Abdullah bin Mas'ud ko k'a y'i fo k'i m'a ka foli lamina o do kɛla ma ko makabaninba ye ale min fola ale yɛrɛ ɲinana a m'a lɔn k'a fɔ k'a fola mais a ko a hakili ka foli ye kɔfɛ mais foli k'ale sɔrɔ situation dɔ de la tunya na o de tun ka buli a kan a hakiliba tun tɛ foli la an ye nin yɔrɔ lamɛn dɛ e bɛ se ka mɔgɔ dɔ ye situation dɔ la don dɔ ma wa quelqu'un il a un sérieux problème il est là il est en train de réfléchir et tu viens tu salues la personne il a des soucis souvent on a la souci pour la tabal k'a bɛ bori souvent i ka foli kɛ fo mais wallahi a miiriyati la hakili t'i la donc silamɛw y'a ɲɛmɔgɔ ko ko mun bɛ yen ko foli kɛla k'i ma foli lamina il n'a pas nié il dit vraiment foli kɛla mais wallahi a hakili le ma se ka jaabi ye parce que problème min tun b'a kan waati problème min tun b'o ye anw na problème de tun bɛ a ko londo anw ni ala kɛra le to la sigi la sallallahu alaihi wa sallam
ni ciren sen man to fala ya fo de Muhammad ate baraji ko la Muhammad na ya question kelen ala ba ɲɔgɔn tan kaw kan na ya question fila ala bɛ question mugan kaw kan Muhammad ale tɔgɔ ko ni ye baraji le tant que n'i b'a fɔ ko n'i ka sallallahu alaihi wasallam fɔ i b'i ka baraji le labuliya kalimaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma ala m'o kɛla silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ko ko a ko i sogola ni tumu mun de la mun de tun miiriya b'i la waati la i ma se foli ni jate la wala mɛ i hakili ma ye a ko londo ko anw ni kira le siginin to la sallallahu alaihi wasallam a ko a kɛtɔ duwawu dɔ dila an ma ko duwawu ni n'i k'a fɔ duniya ko ko la hamina ko jɔrɔna ko Allahu Taala bɛ hamina ko ni jɔrɔ bɛ nɔgɔya an siginin to la an ni ala kɛra an concentré nin to la lonan dɔw le nana don ala kɛra kan o lonan nana anw ni ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ya conversation interrompue ala kɛra ka a mako don lonanw nu la kira tun kan ka kuma min fɔ anw ɲɛna kuma ma se fɔ la ko miirilaw le ma ala kɛra sala cogo di ni duwawu ni ye anu masa lɔna a ye nin yɔrɔnin lamɛn dɛ min nana foli kɛ n'ale la foli ma lamina o ko ayi ko i tun bɛ miirilaw le ma wa ko a lɔna a bɛɛ siginin to la ne banna ka wuli ka tugu ala kɛra kɔli n tugun'a kɔ fo ka taa se lu ma n ko ala kɛra i tun bɛ fɛ ka duwawu dɔ fɔ an ɲɛna sisan secret dɔ fɔ an ɲɛna mais lɔna dɔw nana tunya na komi i bɛ lɔna bonya i ko an ye lɔ fɔlɔ i k'i ma ko don lɔnaw na fo i nana lɔnaw t'a la tɔw t'a la ale ko k'ale tugunna ala kɛra kɔ ko kira ka duwawu f'ale e dɔw tun bɛ jɔrɔ la min na sa dɔw kɛtɔ dɔw bɔla sisan an pɛrɛn bɛ ka duwawu lamɛn yan a y'a to fɔlɔ an bɛ te min fɔlɔ non te Vous appelez. Ouais, tu peux prendre. At-takbir. Summa takbir. Summa takbir. Walali kala do bena walali la falo. Okay, antolo bi la assalamu alaikum. Wa alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Kene walali ka bo itali question ngele ne bolo ba. Jean Bomi Tongil la donc en France la même qu'on Tongil la même islam le quoi wata ka be jodi c'est ça je voulais savoir en fait quoi quelqu'un qui sent et puis le musulman alors que c'est interdit en islam na fala ko fem fe mai ni islam to la ala soso kan ko gbere ta la jahannama lo le kama d'accord amen duwa le ke fem fe na mai ka an sama ka bala soso la ala mo kala amin inshallah okay vraiment inshallah okay ameta nanka kisai alaji tu as kateni lai kateni alhamdulillah alhamdulillah التكبير ثم تكبير amena ta nanga wala dai abdullah ibn masud ko kila tuma mirla do ole ma bi mala kira sa de ama connect na ko fo kata se dala ko nga manyini ka kwa ka do fo nei ko ni ka fo koko la anye do fana fa positive la ngana fo negative la de ya parce que do fana me ka fo negative la fana mainde ala ka komunu la daga ila fo ko amed do ke ko lu contre ayala te sonoma parce que do ye fenye islama ka kele ke feni ate kanya foila ate dese foila ate dese jangarola ate dese garjigela ate hamin bele yala nyanya wallahi do be hamin be noya est ce que ampere la ka do la me do mi menana foni abe foni ne mako gengen obi amato folo gere labana okay yae amato gere labana no
ka duwawu fɔ wa ma wa an y'a fɔ bi an y'a to fɔlɔ ok an bɛna Saint Nicolas ka kelima ɲininka parce que olu le ka invité bi Saint Nicolas ka jɔn de bɛ yan ma wa kɔfɛ ok Saint Nicolas an b'a to kɔfɛ dɔɔni ka baro la ta an y'a fɔ l'heure min na ok dolu yɛrɛ b'a la téléphone bila enregistrement de kan ko ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ko nin duwawu k'i t'a fɔ ko foyi la i b'a fɔ ko tuma dɔ a bara mɛn mais wallahi billahi tallahi ni woni kɛ seniya ye ni dɛngɛnɛya fɔli ye Allahu taala bɛ bismillah ata salamu alaikum allo salamu alaikum ok bismillah Une question de l'élève. Quand on m'a fait de la pour définir kawan di la mais ko boko su kawula ko ni boy na place ni sunna ko en tant que ike ma permission di ma kuyasu ko ni ka asu ko grubu leika ko parce que na ma ko bidira ni ma so ko jahana ma leyi ko foi ba permission ta ma ni se na place ke la quoi ala ma nɔgɔya la muso i ya nafila bato a kɛla tɛnɛni alimisa sunya a kɛla la suseli ye n'a sɔrɔ i cɛ mako b'i la i ka kan k'i cɛ mako ɲale ɲɛnabɔ fɔlɔ mais cɛ minnu tɛ misarenw ye f'i ye kɛ misaren de ye k'i muso bali bato ma san karo 12 kɔrɔ tiɲɛ le sa i muso bɛ se i mako bɛ se seli muso ma mais muso la nafila seli ele mako ɲa kosɛbɛ muso laban baraji la o fana tɛ ko bɛn ta ye sa hali ni sariya ko jo b'i bolo mais ni mako bɛ muso la waati min na muso fana kan k'o lɔn walama ni mako yɛrɛ bɔra muso la muso bɛ se k'a ka bato fana kɛ tiɲɛ le jo bɛ cɛ le bolo ni muso bɛ n'a ka nafila baara kɛ k'a sɔrɔ ani cɛ ta bɛnna ɲɔgɔn ma a ka kan ka cɛ ta le kɛ mais an m'a fɔ cɛ bɛɛ ye an ye muso bila u ye ala bato la caya parce que musow le cayatɔ jahanama kɔnɔ kalimaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma ala m'o kɛ la a bɔra faamuya ok an bɛ taa n'an ka duwawu ye an tɛ tɛ don min kɔ question bɛ min gɛrɛ nin ye bi da ye Saint Nicolas ka le ka invité ok a takbir summa takbir sahaba cɛ nin sela ka sahaba belebele fila nin bɔ kunfan na a y'a lamɛn mɔgɔ mɔgɔ bɛ bɔ na yan presque bɛɛ ka nin duwawu lɔn presque bɛɛ ka nin duwawu lɔn Abdulahi ibn Mas'ud ko a ko silamɛw ka ɲɛmɔgɔ ma ko Sumana tun kɛni bɛ ka miiri duwawu min ma ko duwawu nin tɛ duwawu gbɛrɛ ye ale tugu min kɛla ala kɛra ko ala kɛra ka duwawu min fɔ a ye ko a bademakɛ Yunusa la duwawu le tɛra ko la ilaha illa anta التكبير ثم تكبير ثم تكبير ثم تكبير munaka to ala kɛra ka accent bila Yunus ala ay sabari secret do beni duwawu la a fɔ bagaw b'a lɔn n'o tɛ an bɛ duma fɔli kan numu salamu alaikum hadi Angleterre kal do donc a bɔ Angleterre kana na gɛrɛn kama spécial ok danse munaka to Yunus ala duwawu c'est si important que ça mɔgɔw tɛ yɔrɔ le kalama la duwawu ka ca mais kira ko ni k'a fɔ haminako la ele kɔni ye dumɛya ka sika t'a la an bɛna duwawu secret fɔ a ye sabari an bɛna duwawu ni secret fɔ est ce que kɔnɔnafiliba bɛ anw minɛ na est ce que kɔnɔnafiliba bɛ anw minɛ na kɔnɔnafili bɛ yen kɔnɔnafili bɛ yen an ye nin yɔrɔnin ma filɛ Sumaya adamaden ne tala baji cɛ ma su dibi la ji ye kan ka funu ka adamaden ta ji n'a la sumaya ka adamaden na fili kɔgɔji la ji kan jɛgɛ nana k'o tigilamɔgɔ don a m'a ɲimi a ma foyi kɛ ok a bɛ jɛgɛ kɔnɔ ji kɔrɔ madame Kamara mɔgɔ min bɛ jɛgɛ kɔnɔ ji kɔrɔ
fɛn ɲuman de bɛ se k'o tigilamɔgɔ labɔ o kɔnɔ ye mɔgɔ minnu bɛ kɛnɛma olu ɲagbanimɔgɔw ka ɲɛnamaya la kɛnɛma kuma tɛ e bɛnna ji la ko mɔgɔ i t'a ka tile labɔ kalimaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma ala m'o kɛ la an bɛna na nin secret de fɔ sisan a ye sabari a bɛ cɛ kɛ ko to dɔɔni n'an ka pause ta an bɛna sin kalima a b'a bila yen fɔlɔ inchallah monsieur le secrétaire tuma dɔ ele yɛrɛ ma nin secret lɔ Cheikh Kader secret min dɔgɔnin bɛ dugawu na tuma dɔ mɔgɔ caman m'a lɔ mais an bɛna wasa de k'a labɔ e ka dɔn wasani bɛ maninka ko to ko k'a wasa tabusi le ta ma wasani lɔ e ma wasani lɔ e la an bɛna sumunu ma ɲina sumunu e ka wasani lɔ ne balimakɛ non maninka b'a fɔ ko k'a wasa a takbir duwawu ni secret damadamani b'a la i tɛ s'a fɔla ɲa si ma ni Alahu Taala b'i ban secret fɔlɔfɔlɔ ye min ye Yunusa a ye hakɛ to non gɛrɛ nin fana ni weleli kɛla an b'a ta o de bɛ gɛrɛ na taa ɲɛfɛ n ma babara n ma filɛ dɛ allo salamu aleykum ok bisimila eso kumana ma yan kana non i bɛ sa fɔla kɔni a ka kan na ok n yɛrɛ ɲɛna kɔni a kan nin tɛ y'a fɔ parce que ne y'a bɛɛ le fɔla pour que n y'a kɔni a ka ɲi seniya quoi ok bisimila ok manikaka ok n ba i ni sɛ tana tɛ hali tana tɛ ok bisimila ala ma sɔnna yala ala ma an tanga furusa ma ala ma furusa ma bɔ an bɛɛ la silamɛya la mɔgɔ mansa bɛ se autorisation dili ma k'i muso bila k'a damadama de la Alahu Taala ka nabi ɲuman belebele Ibrahima alayhi salam a tun nana komi ye maninka le i lɔ n y'a fɔ maninka kan na maninka kan piyɔ a ye fɔlɔ ɲale ma k'a piyɔ a piyɔ tabusi dɔ sini tabusi kɛ dɔ sini kɛrɛfɛ ale tɛ piyɔ lɔ cɛ e ka piyɔ lɔ maninka kan piyɔ ala ma sɔnna yala Ibrahima la tɛmɛ bolo ma Ibrahima a denkɛ Ismaila bara Ismaila tun tɛ yen a nana Ismaila muso le sɔrɔ Luma Ismaila muso yɛrɛ m'a lɔn k'a fɔ ko n cɛ fa le tɛ cɛkɔrɔba ka maɲiningali kɛ lu koɲa le la muso ko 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 an tɔɔrɔni yan foyi tɛ an bolo dɛsɛ le y'an kan ne ni n cɛ tɛ dumuni ɲuman kɛla cɛkɔrɔba k'a ye k'a fɔ a buramuso ka kuma min fɔ hɔrɔnmuso ɲuman silamamuso ɲuman man tɛ ka nin fɔ mais muso yɛrɛ fana m'a lɔn k'a fɔ k'ale furu cɛ fa le tɛ o ye cɛkɔrɔba ko muso ma ko kumala surunya bolo ma ka sandaba dɔ fɔ ko ni cɛ nana k'i y'a fɔ k'a y'a la bonda changer walama k'a y'a la fenêtre changer kumala surunya bolo ma cɛkɔrɔba k'i kɔsegi min kɛ ka taa Ismaila nana ka bɔ a la taama la min ye voyage ye a muso ko a ma ko cɛkɔrɔba dɔ fɔ n'i kɔ yan a ka cɛkɔrɔba sifa ko cɛkɔrɔba ko ala la ko i la bon min lɔli i bolo nin ko i la bon porte changer walama i la bon fenêtre changer o fɔ min kɛra dɔrɔn Ismaila k'a lɔn k'a fɔ kuma min fɔla nin a fa kumakan nin kuma b'a yɛrɛ la le k'a fɔ k'a ka kan k'a muso furu sa parce que muso nin tɛ sutara muso ye voilà donc sariya bɛ baara kɛ mun kan muso min b'i bolo n'a sɔrɔ muso nin t'i i fa ni na bonya la muso nin tɛ muso ye min bɛ bonya kɛ ele yɛrɛ b'a dɔn fewu a daluya b'i bolo a prévu b'i bolo
ni mansal ko k'i y'a bila sariya bɛ autorisation dɔ la kun de b'o la sariya diɲɛna kun min ma mais mansa dɔlu fana bɛ yen fo ni Alahu Taala ka min bɔ olu fana bɛ yen damatɛmɛ dɔ y'ale fana na côté dɔlu la mansa dɔlu i muso ma foyi k'i la a ma foyi k'i mansal la alu yɛrɛ le tɛ fɛ k'i muso ye k'i y'a furusa sariya tɛ sɔn o furusa sugu ma sariya yɛrɛ tɛ diɲɛ o ma parce que i kɛtɔ mɔɔlu den tɔɲɔna le donc kuma la surunya bolo ma o ye sariya la kiti le ne bɛ se min dililen ma ladilikan bonda kɔnɔ ni nin ka sugu nana adamaden ma i muso dɔ dumɛn ye fɛɛrɛ kɛ ye tɛmɛ i na kɔmɔlu ma alu ye i na matara alu ye i na dalili fana tɛ ko surumani ko ye ye waati ta dalili la pour que i muso ye t'i bolo le cɛ ka ɲi ala ma n bɛnna sababa ma amina la muru bɛ kɛ n san tale ne ma deli kan ma mɛn n ko muru bɛ kɛ n san tale ne ma deli kan san i muso ni na le yɔrɔ kelen wa bien ale ni muso le yɔrɔ kelen muso ni ne le yɔrɔ kelen ani na yɔrɔ kelen bon ne bɛ ma ɲininka question dɔ la mun de nana ni bɛnbaliyaba ye i ye kuma kisɛma kelen pe dɔrɔn ka dɔrɔn mun na i n'a tɛ fɛ k'i muso ye muso wara a bara sunkarla tibili labara donc o don kɛra ko o ba ko y'a ɲɛfɔ tilale la o don kɛra mɔgɔ tɛ bɛn na ko pewu ma ta n kɔrɔmuso bɛɛ o bɛɛ complot dɔn n kɔrɔmuso bɛɛ ti sɔn n'a dɔn bɛ ti sɔrɔ n bara cɛ bara ko bɛɛ kɛ n kuti tout je passe tout le moyen den ɲini muso tɛ den tɛ ne muso tɛ minnu furu ka waati joli kɛ an furu san 2 ni dɔ le kun ok ne bɛ se min fɔli ye ne bɛ se min fɔli ye muso an nali denmuso le complot kɛla ka siyaya an bara e bɛ denmuso dɔlu ye alu yɛrɛ la cɛlasigi gwɛlɛmali ma kosɛbɛ mais bamuso t'olu la furusa ko fɔ mais denkɛli muso la i banbana olu la furusa la ni muso kɔni ma ko gwɛlɛn kɛ min b'a yɛrɛ k'a fɔ k'a ka furusa kun bɔ sariya la ni k'i muso furusa o ko sugu kosɔn k'i ma kiti gwɛlɛmani ko bɛɛ ye tɔɲɔli man ɲi Alahu Taala ka tɔɲɔli haramuya muso siaman ka nin k'ale den lamɛn kɔfɛ k'olu sɔnɔyala k'olu bɛnna a fɔ i muso ɲɛna k'a ye to sɔn a buramuso samala dogo la o le bɛ k'olu sɔnɔya parce que farafinna musokɔrɔba fo k'a hakili sunya n'a ye to k'a sama a ye wolandɛli san k'a lawa ma a ye basa n'a ɲɔgɔnna san k'a lawa ma n'Ala sɔnna k'olu bɛna sɔnɔya ani 50 euro ni 100 euro kurunkurun a y'olu lawa ma inshallah ala ma sɔnɔya la komi an bɛ émission na i bɛ se wolola kɔfɛ stratégie dɔw bɛ yen an bɛ se olu fana bila en place inshallah non ni kan wele a bɛ na n'a numéro passé ma inshallah ok ça marche allo allo salam wa alaikum salam wa rahmatullah التكبير التكبير ويالو ويالو أستاذ كود لو كنا في بلدنا ولي par exemple il fajani aboje bekere la quoi et lolo il faje donc monyanya il faje le fana wole karamoje ye maya ka fola faut être à l'aise. Faut parler ta langue que tu comprends. Ok, il n'y a pas de problème. Voilà, là comme ça on peut aller. Ok. Imam Zanesi nous connaît qu'à le thème, nous connaît qu'à quand il n'y a fois là quand faut m'amener. Ok, bismillah. Ay sabari. Jarasa ifachani yalo cha kere ese utale wala ile tafaka fala la ai kere ila fe kwa ipen ni fate do che kile kana bodu no kafule nya fin I ukanya ana kroche tebano ile ka wali takala wa ifado jama après ifa no no danganike mais kibla mu la kata jafa di mama ko ni ka jafa mais toujours alo che timi le wure la do na ko jama Jarasa ni ka wali di ifacha mabubu nya suko ka ilo la fele kwa ipen jasa ifacha kiti dangami ka wala wadanga bese ki masoro okay ne la manyiningali ye munyo
ifana do ke la bembalia aluka munke ka ben sabati ifana do ke aluka munke comme démarche kinyo fali bro manete la Guinée on est français mais ne veut kuma ka fa alako ay ben mais fache moi ne fache wata feka lameni ke brebe parce que ko ado chena mikala ko madia katini ko banala ko kiyama donc ne sera na yoro no nyani kana fendi fadwa chama non ne ko yoro mais est-ce que ikmana ni fado ke fananye kwa waka waja fatara ko ke fa ino uko kuma ke wa ne re kambia mu fadwa chelo ka fa ngweta mu ni kana jafa de bama après akati bla mu lo kana jafa le ka che ka fa ko jafa mais wale na le tete na fina en fo dunia ba na donc o yoro le kono fini la quoi ala masono yala c'est vrai, je comprends très bien. Famille n'a pas de cette semaine. Peut-être situation de l'amener bonda kono, peut-être on trouve que c'est facile, mais peut-être sur le code que là, à quoi c'est kobele, mais kobele la nyanya, badenya e kobali, baden flamin tiete nyona aflak kelengele nambe nal sala kalto bonda kono jahanama direct. Nakuma lame ni parti ni yɛrɛ n'i bɛ se ka parti yɛrɛ fana ta ni i lamɔ bali réseaux sociaux kan i y'a parti la taama hadisa min fɔ tɔ n bolo nin ye bɛɛ la ka fɔ ni tɛ ye bɛɛ la ka fɔ ni nin yɔrɔ bɛ nin na Allahu Ta'ala ko kuranna seliman ba kɔnɔ a'udhu billahi minash shaitani rrajim bismillahir rahmanir rahim ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام على كل إسلام على تعالى من كفر نيونته على على كوسو ياديا إلى يدوكا على كوسو على تعالى كوكو على إسلام سنجيني على تعالى لا دمفن بتما أكا فن دمفن كلمة من سلا كدوسوتا كي ولي كيلو على نياكورو ka question posée ala ko le kala sinji akoko ala comme nye feye la yuruta neye ala badem bade slama ketone sinji tiela ala nye feye jahannama la yuruta we ala taala ko kumara jahannama la yuruta we akoko ala sinji fen ketone tuna ye arjine doma ala taala ko kumara arjine doma badenya farala ala lela donc badon kala nyanya ni badon yere ma nyaay ka fo ko lu yere kakan ka ben ala ame duwa ko yi bi émission an na totun sela ma to parce que bi anye kumana orgueil de kan asiama na orgueil fana ye mo blalala mais ni ki tolma lo émission na inshallah a chama na ina familiali soro kalimania ko madi ambe malamo kala donc i ka question jabi ye munye iseko ye munye ka ki i wolofa yo kai iseko ye munye ka do che sutra la fana yo kai ite julum foy soro kadaka sariya ko kanye mo dese nu mademe surtout namit demen dam na nya dam na masurunya mo ma on sait que ton oncle là il masurunya mo tetemene ika oncle ka na sebiye ya mademe o le fana kai mademe ni no madobo kele tension na otena do faralaka donc alimania ko madi ambe malamo kala ikoni jija yeteme karamolla minu be se kumana ni ifaye ana do kala kele ay ban 100% o le kadi alama Allahu Ta'ala sona. Salam alaikum. Allo, salam alaikum. Salam alaikum ustaz. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Abedi torosite. Ustaz ni ngali do video boro. Alhamdulillah ça va, ni ngali do video boro, ni ngali sla. Après un commence à donner non, en quelle la main, quelle est comment pour te quoi. Mais on est dans un message de la dame, attention à il a été est-ce que mes droits sera. E kana e ka to yo to ka foli kan bla ka ta maso. Na la sona londo. Ustaz, non ben me to ka la dame, attention à reparler juke. Mais elle ni Allahu Ta'ala chamala est-ce que elle ma ko jugu do kala non ajo ele ta ne ale jole bala ajo ta le ajo ka poni adusu le ka bo quoi
ala noya ni na ka nyoye ay nyonfo ye duwa fana kai ka sel ko duwa wala ala ma dusu sumana ele kini datigala sariya bole nyine fe okay ala ma noya la Allah Ta'ala ka chaminchi amami ala kara Muhammad sallallahu alaihi wasallam c'est pas parce que maulidi c'est la kuna nyingala question na me banga jabi Allah Ta'ala ka dina la sedila ibe min la se kiyama be manyinga mina ala kara sallallahu alaihi wasallam ay samugani sabale ka islamaya barala amma sabati ala kara jogo foi la samugani sabakono ka fo madina so kono kwa maulidi ke atume tenen le sundo mogo munu nana ala kera no labla la sahaba belebele nani abubakar sidiki sanflani ko ke islamaw nyefe ale ma mawlidi ke umaru nana abubakar ko fe fayra santa ale ma mawlidi ke usmana nana ale ma mawlidi ke ali nana ale ma mawlidi ke oluka ala kera kanu kateme anuka olu kafsa kateme an fani an bauka ananka almamuka olu ye ala kera kanu kateme anka donc kiyamalo ni nana ala taala soro ni ala ki manyini ga ko munema maulidi ke ya fo ki ma ye ala kara kata salala abubakar lu fana make me kiyamalo ni le manyini ngala ko amune ka maulidi ke ni ko no ala kara le tunka di enga ke me ka ke ya ye jona e kala o kitibe adama dem be ma kono na kuma la surunya boloma maulidi te ala kara ka sunna ye al na ke ba cha yala ala man be na sahaba ma assalamu alaikum kana wari fo kana sen fana blakata ni manya war blakata e dese bato de fle ila war la tama okay salam alaikum allo salam alaikum okay salam alaikum okay aya keto assalamu alaikum ibi kan korota doni Musa ouais bismillah antlo bila alhamdulillah alhamdulillah amina ya rabbi inshallah barakallahu fikum ame foli fana la sayima umatu be tola alhamdulillah albisala nyoy la tiani nyoche ala dem sama balo kramo che ika bum falasi sene ngoy ka bum falasi sene ok barakallahu fikum inshallah shukran jazilan inshallah salam amena ni ke question là-bas ya allo salam alaikum ok bismillah ok bismillah voilà la question première est pour la vérification de le corps pour nous le problème nous sommes pas nous biscuits à biscuits cachés mais le problème est c'est la manière de vous parler sinon on est ici l'état jugement c'est la manière de vous parler c'est bon comme Dieu vous a mis ta chose comme ça bon quand nous clair quand nous fait on peut tellement dire c'est la manière de vous parler mais les va mais les nous sont en peine on est bon quand bon vraiment quand même découragé التكبير ثم تكبير ما fait kinyininga ni koko slama jogota la tu fais allusion à quoi? Je fais allusion parce que slama le temps il faudra capter chama pita ina sur là quoi. Non, mal maje. Hein?
Non, il t'a là pour deux camps là, ça va comme ça, mais ça, on a vraiment fait une slama. Ça va. Mon muso de avec qui gars, on va boire dans la panne. On veut boire dans. Quand on n'est pas ok. Ok, ça va. Oh, à Flana. La question Flana est on finit le tien. Bon, arrivé ma conseil du climat, quand n'est pour y arriver. On bénit le bien sur le créé, on bénit le ça qu'a pas dit au fond là. Mais allez pourquoi mais toi nous le la photo, on dit c'est qu'à tuer le patron, on dit qu'on l'a, Mena bi imagine demso yera jogo be di est ce que demso jogo islamaya ka min fo ka jogo di alile islamaya ko soma islamaya ko so ni be ka segere ka fletien la islamaya tu sais on parle de bala. OK, ça va, ne bena kuma tige je vais couper coup malmache furute lotori ko e ka fa ko yese ke comportement matala ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko idha atakum man tardawna dinahu ko ni mo nana awma mo min ka dina diala awye wa khuluquhu ana jogo fazawijuhu ka ye furu kama ne be blasla ni min dima ni demso yera jogo kain dina bala a jogo kain furu be ke demso le matuale furu fana me se kala demso ko mawma mais min ta ka bona be ole demso yere ala kira ka muso do furu olu fawtunya yawdi donc alhamdulillah rabbil alamin ibi jija ka demso yere jogo le fle kana dianya ma fle de dianya black kerefe folo tinya le dianya le bato beta muso furu me be dianya black kerefe folo ka tanta kanya ka demso jogo la je parce que furu na bana kala ka ba masharier tala ale masharier furu sala ala man tanga la inshallah. Assalamu alaikum. Amena anyasi inshallah kalimanya ko madi ambe malamo kala antuma duwa secret la oui amblam so brayna ko OK ala sonaya mune ka to yunusa ya duwa ni c'est si important l'islam au kalon quand to siguro la re mo ba fo da wati be e bi to lo malo la ko sebe dusu e to lo malo duwa ula adama de ne lani me jega kono mena na secret le fon jega be jikoro ala ka jega min blaka yunusa lakunu ama fo kwa ya nyiminde ko ka lakunu ne o ya folloy muna ala yere be fe ka kodo le laburi aka tiden kan dunya betolo do ala kunu na jega bolo abe jikoro dibila abe jega kono yata dibiya abe jikoro fana yata dibiye atola jikoro le ka to jega koro abara kono na fili abara surunya abara janya bonya fo itala mais ala taala te fe anni ye boka to ala diena fana ko enena klika to ala tolo kono na fili bala aka mankan do mendam na jikoro mankan me jikoro jaga wala tunyo mankana jaga utume mu fala jikoro ko subhanallah yunusa tolo do la jaga uka subhanallah folila ka to jikoro allona adama do me dugukolo ko kam bebi ka baraw kala mo simiriya tala ka fo ko kabako ko do be kan labor jikoro yunusa tolo la muna miriya nanala ja alaw taala ka danfen do be an hakilite selo ka batoma ja olube jikoro olube kan ala bato subhanallah foli ala ko ne ni mun kali kakaya est ce que jega nunu ka subhanallah foli est ce que nete sen yera bla foli la pour que Allah Ta'ala ye mademewa aw ye yunusa ka inspiration yoro laje duwa min photo abolo ni yalla didi kan ka bo Allah Ta'ala yoro ka to masere yirala akoli ko la ilaha illa anta ay sabari ay dantu OK ko la ilaha illa anta ni kan kuma kanta ka dunya na kono fembeta ka dunya na kono fembe bla basculika ka la ilaha illa allah bla basculika la ilaha illa la be jigi abe buliya yunusa ka lo ni wati nyona la allah taala
kelenya togo min kabu Allahu Taala yoro ka tɛmɛ togo bɛɛ kan min bɛ se ne bɔla nin kɔnɔnafili la danfɛn tɛ se n bɔla la mori tɛ se n bɔla la jotigi tɛ se n bɔla la adamaden foyi tɛ se n bɔla la fo Allahu Taala ka kelenya donc a k'a damina mun ma fɔlɔ ko la ilaha illa anta mansa foyi tɛ file Allahu Taala mansa foyi tɛ file Allahu Taala a ko di kuma filanan lajɛ jɛgɛw tun ye kuma min fɔla a kɛtɔ kuma ɲɔgɔnna le fɔla jɛgɛw tun y'a fɔla le ko subhanallah ale fana bɛna jɛgɛw ka duwawu ta sisan k'o fara a ka duwawu kan a ko di ko subhanaka mamuso duwawu tɛ yen silama bɛ se duwawu min fɔla ka Allahu Taala tɔgɔ seniya ka tɛmɛ subhanallah kan ala kɛra ko hadisa la sallallahu alaihi wasallam ko kalimatani khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan habibatani ila arrahman ko kuma kan tɛ dugukolo kɔ kan kuma kan min ka di Allahu Taala ye kuma kan min ka wuli adamaden ka bascule kan kiyamalo kuma kan min ni k'a fɔ i nana i yɛrɛ tɛ effort foyi kɛ a ka fɛgɛ mais a ka bon mizanin kan a ka di Allahu Taala ye ka tɛmɛ kuma kan bɛɛ kan jɛgɛw tun b'o le fɔla Yunusa tolo k'o le lamɛn ko subhanallah a fana ko di la ilaha illa anta o ka bon ni duniya n'a kɔnɔ fɛn bɛɛ ye ni ko ni duniya bila bascule kan o bɛ gbiliya a y'o fɔ ka ban fana kumakan min ka di Ala ye ka tɛmɛ kumakan bɛɛ kan ko subhanaka seniya b'i le Allahu Taala ye muso t'i bolo den t'i bolo filanan t'i la i ka seni nin bɛɛ ma ne b'i le Allahu Taala seniya ka bɔ fɛn nin bɛɛ ma a ma dan o ma ale yɛrɛ ka Ala kota min kɛ ko min bɔla yɔrɔ ka julumu min kɛ ko min an bɛɛ julumuntɔ a ko ko inni ko ne kuntu tuɲa na n kɛla n ye kɛwale dɔ kɛ kɛwale sugu jumɛn mina zalimina yɛrɛ kuntɔɲɛnaw ka baara n ye Ala sɔsɔ kɛ i ye Allahu Taala ka kelenya kɔrɔta k'i tuyi i yɛrɛ ma i y'a ka seniya kofɔ i banna fana k'i lɔ i ka julumu na Ala kɛra ko ni maa maa ye nin kumakan fɔ i haju la Allahu Taala b'a bɛɛ nɔgɔya m'a lajɛ n'a sɔrɔ aw bɛɛ b'a lɔn la ilaha illa anta alu y'a damina stop n'a bɛ Allahu Taala kelenya an y'an jija k'a fɔ ka ɲa an bɛ la le sama la an ta dɔn n'an bɛ taa mɛ se la ilaha illa anta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina Ala ma nin duwawu nin fɔ nin kɔ ka an bɛɛ la ka fɔ ni haju nɔgɔya Ala bolo Ala m'o kɛra hamina ko min bɛ an n'an ye min fɔ an ma min fɔ ka Ala den k'a bɛɛ nɔgɔya Ala m'o kɛra Yunusa ka nin fɔ min kɛ mɛlɛka minnu bɛ sankolo fɔlɔ la fo ka taa se 7 mɛlɛka bɛɛ ka duwawu nin mɛn mɛlɛkaw ko Ala k'i ka jɔn min kɛ ni bɛ ka nin kumakan fɔ an ka jɔn ni kumakan lɔ mɛ kuma nin bɛ bɔla duniya fan fan ma la bɛ yɔrɔ min ja Yunusa yɛrɛ tun bɛ ji kɔrɔ ja Ala kelen pe le tun ka lɔn ja hali mɛlɛka dɔw ka lɔnni yɛrɛ ma s'a ma an tolo ka kumakan mɛn mɛ kumakan tigi bɛ duwawu min na an t'a dɔn Allahu Taala ka yamaruya di jɛgɛ ma kuma nin fɔ Yunusa bolo jɛgɛ ma se tola yɛrɛ la Allahu Taala sina ka yamaruya di jɛgɛ ma nin jɛgɛ sina k'a kun labɔ ka na Yunusa fɔnɔ k'a bila gere kan k'a bila cɛngɛ kan a bɛ bɔ jɛgɛ kɔnɔ waati min na ka waati min kɛ jɛgɛ kɔnɔ ni tun ka Yunusa fari y'a kan a bara affaibli a fari jangɔrɔ b'a kan a bara bana Allahu Taala k'i to a ka masaya la a sina ka yirizun dɔ falen ka Yunusa lani to cɛngɛ kɔrɔ yirizun dɔ sina ka bɔ ji cɛngɛ da la Allahu Taala ko di yirizun min wulila o le suma dila ma domini fana ani ji bɔla ye a k'o le ta k'o min ka fanga don a yɛrɛ la ka sɔrɔ ka taa ka segin kɔ ka taa so kɔnɔ
ala ma an bɛɛ la kafoni amina ko nɔgɔyara ala ma an julumu yafala an bɛ alaw taala matara nin lakafoli min ye gɛrɛn ye hakili sɔrɔ yɔrɔ do taasili yɔrɔ do lajarabili ni question min mun kan bi o le ye yɛrɛlabaya ye yɛrɛlabaya bɛ sɔrɔ mun fɛ mɔgɔ min m'a bila kunna k'a fɔ k'a ka fisa ni tɔw ye mɔgɔ min n'a dɔla jama la foli gbɛlɛma ma mɔgɔ min ɲɛnɛ k'a fɔ k'ale ɲɔgɔn tɛ yen adamaden se bɛ se kɛla ni karama sera o t'a yɛrɛ k'a fɔ k'i ka fisa n'a ye ala bɛ se garijɛgɛ ɲuman dili ma ka tɛmɛ karama sera kan o t'a yɛrɛ k'a fɔ k'i ka fisa n'a ye ala bɛ se donfani ɲuman latigɛli ma ni karama sera o t'a yɛrɛ k'i ka fisa n'a ye ala bɛ se borife ɲuman dili ma ni karama sera o t'a yɛrɛ k'i ka fisa n'a ye adamaden y'a bila kunna k'a fɔ k'an bɛɛ ye niveau kelen alaw taala bara yɛrɛlabaya tɔgɔma sera 7 ni dɔla kelen ye mun ye mɔgɔ min bɛ sigi waati b'a ka baro kana ka waso nin bɛ karamɔgɔ kunda la wallahi n'i ka karamɔgɔ dɔ bɛ ma filɛ i b'i yɛrɛ kali ala ninnu le ka kan ka anw wele ka na alaw taala ma karamɔgɔ b'i sigi ka waso a yɛrɛ la ka waso wajibili bɛ daminɛ ka ban hali silamɛw tɛ kuma foyi sɔrɔ fo waso an ye karamɔgɔ yɛrɛ ta to yen muso 2 walama cɛ 2 bɛ baro la a bɛ waso a yɛrɛ la non nin se bɛ ne ye nin ne bɛ nin ne kɛ mɔgɔ dɔ yɛrɛ bɛ wuya la yɛrɛ la k'alu yɛrɛ bila baaraba dɔ la ka salaire ba dɔ ta k'a gonfler k'a d'a yɛrɛ ma k'a sɔrɔ a yɛrɛ b'a la ko wuyale toi tu vas blaguer qui en Europe ici si c'est pas 1500 c'est 1600 ou bien c'est 1400 muso yɛrɛ bɛɛ bɛ baara min na an muso bɛ baara min na bɛɛ b'a dɔn tubabula yan o ye baara sennimanba ye ne b'ole jate baara yɛrɛ la baara senniman min ye nettoyage ye o spirit kɛla ɲaɲa même un naloma la k'o wari lɔn jamana nin na ele bɛ na i yɛrɛ matɔgɔ ni waritigiya jumɛn de ye non an y'a dɔn k'a fɔ ka sigi k'i yɛrɛ lakali waati bɛɛ yɛrɛlabaya tɔgɔmasɛrɛba le yɛrɛlabaya tɔgɔmasɛrɛ 7 dɔ la kelen ye mun ye mɔgɔ min bɛ to k'a danbe ta k'a danbe kɔrɔta waati bɛɛ hey anw ye ala kɛra mɔdenw de ye dɛ anw ye sɛrɛfuw le ye dɛ wallahi billahi taalahi sɛrɛfuya tɛ mɔgɔ la don arijinɛ kɔnɔ kiyama yɛrɛ kiti ka se ni sɛrɛfuya ko ma sɛrɛfuya ko ala kɛra bɛɛ nɔgɔ cɛ sɛrɛfu le abu talibu ala kɛra ko a denmuso fatumata ma ko fatumata ko wallahi kiyama lo ne muhamadu tɛ si karila foyi la jahanama kɔnɔ do la ala kɛra yɛrɛ joli le bɔ i ka baara le b'i la don arijinɛ kɔnɔ i k'i sigi k'a fɔ ne ye janɛ ne ye mandemori ye e ye mandemori ye ko ɲumanba ye kɛ n'i ye mandemori ye wajibili kɛ e mandeya baara kɛ mais i ka mandemoriya ani sise bɛ n kɔfɛ yan ou bien i ye berete ye ou bien i ye ture ye oui manden bonyaw le b'olu ye ka karamɔgɔya kalifa o la mais n dɛ o t'i ta la dɛ i ye baara le kɛla baara le bɛ adamaden na don arijinɛ kɔnɔ mais ka sigi tɛ ka waso i danbe la ka waso yɛrɛlabaya tɔgɔmasɛrɛba le an ka nin kursi dɔ kɛ subhanallah an tun bɛ furusiri ko dɔ le la an sela a ma a ye sabari an sela faama ma wallahi billahi faama ka a jamu de ta k'a danbe ta ka waso a la k'a dali ala kosɔn ko non ko an bara anu yɛrɛ tɛ se furu kɛla mɔgɔ su mɛni ma wallahi billahi taala bon il est victime de quoi a fana mɔna nin de la c'est ce qu'il a héritier anu ni nunu tɛ furu kɛ ɲɔgɔn ma ye hali an bɛɛ ma la waati la an tun tɛ sɔn nunu yɛrɛ hali ni ka alula min dɔrɔgi la ale tɛna an bara muso ɲini na donc alula jamu ka fisa jamu tɔlu ma mun bɛ mɔgɔ bila la orgueil jamu bɛɛ ye kelen ye i finna wa i ɲamakala wa i wɔɔrɔ wa komi an yɛrɛ ko ten nin bɛɛ kɛla le dɔrɔn an ye se ɲɔgɔn lɔ la he mɛ kan ka min fana hali sini nin bɛ farafinna dɛ a bɛ yan a ne yɛrɛ ta gɛlɛya no ne bɛ min fɔla n'o gɛlɛya ne donc ala ma nɔgɔya la sabu de ke tɔgɔmasɛrɛ min don yɛrɛlabaya tɔgɔmasɛrɛ don alaw taala ko kuranna senimanba kɔnɔ ala ye anw kɛ shu'uban wa qaba'ila lita'arafu a y'an kɛ jamakuru le jamakuru cɛman k'an bɔbɔ ɲɔgɔn na nin ye kabilaw ye nin ye nin ye nin ye nin ye an ye ɲɔgɔn dɔn a kɛlaw le kosɔn n'i le ko k'i b'i jamu ta ka waso a la farafinna yɔrɔ dɔw bɛ jamu t'olu la o olu tɛna don arijinɛ kɔnɔ sɛk Gana encore ni Gana o ya silamɛya kase ni sunnaw don jamu t'olu la o na a fa tɔgɔ ni n fa ye Abdulayi o b'a fɔ ko Muhamadu Abdulayi c'est à dire fa tɔgɔ le bɛ layɛ la jamu tɛ minnu la c'est que olu tɛna don arijinɛ kɔnɔ Niger aussi c'est à dire yɔrɔ caman de bɛ yen jamu yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na dɔrɔn le Côte d'Ivoire Mali la Guinée tuma dɔ Burkina Sénégal Afrique de l'Ouest Gambie na ɲɔgɔn na voilà donc c'est pour dire que
jamun ko n'a rien à voir avec Allah Ta'ala ka kiyama kiti ni be bara ye bara donc ka to ka waso i ka kabila la ka to ka waso yɛrɛ la baya système dole ka adamaden senya ka bɔ nin bɛɛ la Ala m'o kɛla ka an senya ka bɔ yɛrɛ la baya la Ala m'o kɛla an balimaw an bamuso me sigi ko ladilikan kelen nin kan an y'an jija foli julu kana tu la ni adamaden foyi ye dugukolo kɔ kan muso ya adamadenya ka gɛlɛn ini ni ne bɛ taama na bi ni nin kɛlɛla ele la kɛlɛ t'o ye dɛ ele ni ne bɛ taama na an y'a lamɛn ini ni ne bɛ taama na ni nin fɔra ɲɔgɔn kɔ c'est pas ton problème ni ka ye y'a fɔ i la adamaden atakbir summa takbir muso la kɛlɛ ni ka 90% bɛɛ lajɛ wallahi bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ ni mɔgɔ dɔ tɛ kɛlɛ la mais kɛlɛ min ale ka kɛlɛ ma sɔrɔ mɔgɔ le fɛ ne bɛ ladilikan min di ladilikan ye an balakaw bɛɛ ta ye an yɛrɛ kun ta don i kana i yɛrɛ kunnanboya danfɛn foyi fɛ ni mɔgɔ filaw hakili ma bɛn ɲa ye ni le kɔni ka ye ile i ya hakɛ jɔrɔ dɛ a fɔ ni n'a ka ɲɔgɔn ye nouvelle ma ɲininka hali ni terimuso k'i ma ko hypocrite le y'a fɔ ko n sɔnna hypocrite ma ni ele le bɛ kɛlɛ la ni mɔgɔ ye waati bɛɛ c'est ton problème ne ka se ni kɛlɛ ma parce que adamaden dɔw bɛ yen fɔnkɔɲɔgɔnya bɛ tɛmɛ mɔgɔ fila ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ ɲɔgɔn ye kɔfɛ an bɛ adamadenya kɛ mais musow tɛ se o le la amaradala sama kan ni ɲɔgɔn cɛ fo kɛlɛ fana ye taale ka cɛ janya ka kundagala janya mɔgɔ gbɛrɛ y'a nin don kɛlɛ la a bɛ taa laban mun na kilan ko ka bɛn mun ma ko dɔ tɛmɛna ni dɔ cɛ mais est ce que adamadenya bɛ se taala nin nɔfɛ wa e bɛ t'o la cɛ fana minnu yɛrɛ y'a kɛlɛ sugu la parce que bɛɛ lani ma cɛ le kan bɛɛ lani ma muso le kan ele muso nin dɔ man di o fana ni nin dɔ man di kilan ko fana a kɔni kɛla ɲaɲa ni min la i muso kan min la tu i kan bɔ na i n'o lɔ kalimaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma Alahu Taala bolo Ala m'o kɛla fanɔnbaya yɛrɛlabaya jangarujugu belebele le ni k'a yi yɛrɛ la a lɔn k'a fɔ ko lienba bi ni setana cɛ o le y'a to setana kunnanboya la an bɛ Alahu Taala matara i sɔnna i ma sɔn i k'i sɔn i m'i sɔn i ni mɔgɔ dɔw hakilinata tɛna kɛla kelen duɲalatigɛ yɛrɛ taaɲa le b'o ye alimami belebele naani imamu maliki shafi'i hanbali abu hanifa alu tun bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ kiti dɔw la mais o m'alu bali o ma alu kɛ ɲɔgɔn jugu ye donc an fana y'a lɔn k'a fɔ duɲalatigɛ taaɲa le b'o ye parce que kuma dɔ bɛ an bɛ to k'a mɛn waati bɛɛ ko mɔgɔ min nin bɛɛ ka di ko ye escroc le ye non il n'est pas escroc il n'est pas escroc au fait foli b'a ni adamadenw cɛ adamadenya b'a ni adamadenw cɛ ça n'a absolument rien à voir avec l'escroquerie ale b'a ka siniɲɛsigi le jɔrɔ parce que kiyamalon Alahu Taala ko kuranɛ kɔnɔ yawma yafirru al-mar'u i ni baden bɛ bori ɲɔgɔn ye ale min b'i le bilala problème na ale bori tɛ ɲɛ kiyamalo wa ummihi wa sahibatihi likulli imri'in minhum yawma idhin an bɛ Alahu Taala dali ka nin jangaro kɛlɛ an na sigida kelen-kelennan bɛɛ la Ala m'o kɛla yɛrɛlabaya ka an mabɔ a la Ala m'o kɛla yɛrɛlabaya min ka bon ni yɛrɛlabaya bɛɛ ye a ka jugu ni yɛrɛlabaya bɛɛ ye a ye sabari o le ye cɛ ye kɛ yɛrɛlabaya ka furu kɔnɔ o fana y'a ta yɛrɛlabaya ye dɔ ka question de poser yan sisan c'est à dire ni cɛ kɛla yɛrɛlaba ye si l'homme il a orgueilleux wallahi hali ni morifa t'a bolo k'a muso tire a joma k'a la mais a tɛna fɔla muso ma ko yafa n ma a tɛ se o dusu t'a la o hakilina t'a la o miiriya t'a la a ma mɔ o la i bɛ cɛ min y'a fɔla k'a fɔ ko ne fa fana ka ne baw mara tale ni Alahu Taala ka cɛ sugu o d'i ma lajarabili gbɛlɛ ni lalikanw ye k'a fɔ i muso ma dɔrɔn ko yafa a bɛ se kɛla waati dɔ la ne jo t'a la mais kuma min fɔla nin ka gɛlɛn cɛw ma cɛ dɔw yɛrɛ bɛ lamɛnna nin direct cɛ dɔw bɛ lamɛn nin direct sugu la ni ka nin kuma sugu ɲɔgɔnna fɔ o yɛrɛ tɔ bɛ mɔnɛ le mun na a ye sabari waati dɔw la a ma fɔ k'i y'a fɔ waati bɛɛ yafa a ye sabari yafa kɛcogo dɔ bɛ yen n'i tɛ se a fɔli da la ko yafa i ka b'u yɛrɛ bolo a manière dɔ bɛ yen n'i ni muso fɔnna ɲɔgɔn kɔ n'i jo t'a la i yɛrɛ bara dɔn k'a fɔ i b'a tɔɲɔ a wele y'a la sigi k'a fɔ ala la min ɲɔgɔn kɛla ɲɔgɔnna tɛna kɛla
an bɛɛ ye yafa nin ko la mais i b'i yɛrɛ ka yafa le kɛla i jija y'o yɛrɛ fana kɛ sa sari muso n'a dɔn k'a fɔ ala la n cɛ bara yafa da la fo sa an bɛɛ ye yafa ɲɔgɔn ma o fana ka fisa mais ale yɛrɛ tɛ nin si le kɛ an bɛ ala le dali n y'a fɔ a daminɛ na hadisa nin est ce que an y'a lamɛn wa ko la yadkhulul janna ko mɔgɔ tɛ don arijinɛ kɔnɔ man kana fi qalbihi ko mɔgɔ min a dusukun na fitini yɛrɛlabaya fitini min ilɔmɛ tigɛ ni ilɔmɛ tigɛ fitini ka tɛmɛ nin kan ko ni nin yɛrɛlabaya b'i dusukun na k'i tɛ don arijinɛ kɔnɔ madame si est-ce que i ka hadisa nin lamɛn ko orgueil misikala zarati n'a b'i dusukun na k'i tɛ don arijinɛ kɔnɔ he kiyama na gbalaya dɛ yawma tubla sarair yɛrɛlabaya bɛ bɔ kɛnɛma don min k'a bila kɛnɛma ok an bɛna tali kɛ inshallah salamu alaikum salamu alaikum Waalaikum salam ta'ala wa barakatuh ustaz. hadi ko wudi Wallahi ma la tana alhamdulillah. Al- Da nu fola fole ko limana. alhamdulillah Ustaz lani kamida su ayyamu mo bale mawni mo musuni mo demula. aha Si islama ya lo ko aji porting kan ne katinga adan ko kan. aha Aji porting kan ne katinga adan ko kan ko kijina me ato seyema. Amo musuni na kiasi mila bi na kiasi te to mo ponyana ka ko ise. I wit ke se se itala. Ite se se itala ne ma kiasi ye. Ani bebe ni nyasi mi bi amu nyala bi. Eme wuye na fusi amunya. Dalili kamida super kaduma an asabana mi e wele mali azifani mi plan bi defranzi dani christian da de mali fani la lani kamida super kaduma u fambele yana banana islam alemu so ni ngamina wala kamida super kaduma banana alhamdulillahi rabbil alamin ala man bɛnna sababa ma a ka kuma daminɛ min ma mala la ni wajibili kɛnɛ bɛ sigila karamɔgɔ bolo mala ni wajibili kɛnɛ bɛ sigila ni karamɔgɔ da tɛ borila kan la première des choses d'abord c'est la prière as-sala seli nafa jumɛn bɛ seli la silamɛya la nous sommes en 2021 là k'a damina Bruxelles ma kana se Liège ma ou bien Saint-Nicolas ma fo kana se Anvers ma an y'a fɔ sa Belgique so bɛɛ ay sabari Belgique so bɛɛ sans exception karamɔgɔ lycée ko kɛla karamɔgɔ ye weleli kɛla silamɛya alhamdulillah bɛɛ bɛ kan k'i effort kɛ mais muso de y'a bila ale kunna walama cɛ de y'a bila ale kunna ni si ka misi kala zarati lɔnna ele min ka saya subonda la ha mɔlu bɛna la responsabilité ta dɛ mɔgɔ tɛna sɔnna bi k'a yɛrɛ jeni ele nɔfɛ a ma kɛ komi an ye adamadenya la wuyi an bɛ ɲɔgɔn ye k'a fɔ mais ni k'i ban seli ma i cɛ ko k'i tɛ seli la walama i muso ko k'i tɛ seli la karamɔgɔ tolo do t'o la i tolo bara mɛn dɛ adamaden yɛrɛ danbe fɔlɔ i ka diinɛ la o de ye seli ye sɔsɔliman tɛ ka kɛ silamaden ka seli kan adamaden ka baara fɔlɔ min filɛtɔ kiyama la o de ye seli ye ele k'i ban o kɛli ma kabini ma sa fɔlɔ est ce que tunya na ni ele sala k'i to selibaliya o la ele k'an ka sutura donc an bɛ ladilikan min di silama bɛɛ ma an y'an jija ka seli ta ka seli kɛ nafafɛn ye mais ce qui est aussi un peu important aujourd'hui et dangereux aujourd'hui an bɛ selilandenw tɛ seli la nous prions mais les enfants ne prient pas e bɛ don silamalu caman kɔnɔ bi ele bɛ wuli ka seli ale yɛrɛ bɛ wuli ka seli a denw sigilen bɛ o tɛ wuli ka seli donc an bɛ ala le dali ka seli kanu don an bɛ dusukun na ala m'o kɛ la ok ladilikan filanan ko musow bɛ ɲasi minnu don la a y'o le fɔ no ale misaliya ta bebedenin si le ma tunya na personnellement fɛn nin yɛrɛ ka bon ne ye silamɛya yɛrɛ tɛ adamaden bɛ t'i si i adamaden ɲɔgɔn kɔrɔ misɛnnin bɛ ta ka fɛn min placer ele don ɲakili nin
C'est très important. C'est-à-dire, misani me ta ka fɛn min place ele b'i sigi k'i ɲa la ka misani kɔrɔ n'i tola o la misani y'i ɲa sɔrɔ i bɛ taa mun fɔ Alahu Taala ye Ala m'a nɔgɔya la a takbir a ye sabari an bɛna nin yɔrɔnin lasaniya komi fitiri sera inshallah Ala kɛra sallallahu alaihi wa sallam C'est important. a takbir sumata non a bɛ se kɛla maa n ye mankan de an ye kuma le dabila quoi o dɔrɔn de ok a ye sabari bɛɛ ye kuma dabila inshallah Ala kɛra ko sallallahu alaihi wa sallam ko la'ana Allahu al-washima wal-mustawshima an-namisa wal-mutanammisa wal-mutafallijat muso minnu ni nin bɛ kɛ muso bɛ fani sama daminɛ k'a lajigin o ɲɛ kan nin muso minnu taala ka t'o ɲɛsi li Benazim kɛra kumakan don dɛ o kosɔn n y'a hadisa nasu fɔ sisan muso minnu bɛ taa ka t'o ɲɛsi li ka bɔ yen ka taa kɛrɛyɔnba ta k'a ci a kan n balimamuso ni tun t'a kalama n'a fɔli i ye julumu yafa ɲini Ala fɛ ayi e t'a la ni tolo donna a la ɲɛsi min ni Ala y'a d'i ma muso bɛ se ka kɛrɛyɔn bila a ɲɛsi ka furucɛ ɲɛkɔrɔ k'a yɛrɛ makiya cɛ ɲɛkɔrɔ foyi t'a la mais ayi o bɛɛ o tan tɛ yen fo ka taa li le ka fɛn dɔ bila a kan o puis sɔn sumuni bɛ secret dɔ f'i ɲɛna e bɛ fɛn dɔ kale dɔ ye musow ɲɛ kan dɔw ta bɛ san 10 kɛ o ɲɛ la hali n'o y'o ko hali n'o ma kale bila a la c'est toujours noir est-ce qu'il b'o kalama nature tɛ dɛ tatouage le bɛ bila a la kan donc n'i y'o ye hali n'o wulila sunɔgɔ la a bɛ kɛ ɲɛna k'a fɔ ko y'a mun kura ye le donc Ala kɛra ko sallallahu alaihi wa sallam muso minnu b'o ɲɛsi li olu dangani bɛ Alahu Taala bolo ka tatouage k'o ɲɛsi kan muso min b'a baara kɛ musow la fana o fana dangani bɛ a ma dan o ma dɛ muso minnu bɛ taa ka taa o ɲɛ fankelenw ci komi an y'a fɔ la ma ko point de beauté wa ou terrain de beauté e ka dɔn farafinna fɔlɔ muso tara kɛla dɛ ka nɛgɛ don somakolo la e ala ko point de beauté wa ou n'a ɲɔgɔnna o fana kiti la kiti fila b'a la arasi dɔw bɛ yen olu tun bɛ taa ka t'o tamaw ci k'a ye lɔn k'a fɔ o ye nin de ye silamɛya yɛrɛ la nin si man ɲi muso minnu bɛ taa ka taa o ɲɛ fankelenw ci ka crayon bila a la cɛɲa kama olu fana dangani bɛ Madame Camara, est-ce qu'on s'est su? Hein? Maintenant, ni yoro we. Enya kɛrɛfɛ yɔrɔ la yan kɛ. Kelen fila, muso bɛ to ka terrain fila bɔ yan ten. Ka kale bila a la. Non, n t'i le ma, hali kini ta datugu. N yɛrɛ mi ta ye. Voilà, n k'o le fɔ sisan. Adamaden ka ko dɔli kɛ i m'a conséquence dɔn, mais n'a banna fɔli ɲɛna ka jurumu yafa ɲini Alahu Taala fɛ. N'o tɛ a maɲi silamɛya la ko bɛnta tɛ an na diina tɛ sɔn a ma. A sabanan o le ye muso minnu b'o o ɲinw forcer ka sara bɔ a la ka a forcer pour que alibakɛ yɛlɛla sara ye bila ɲin na o fana olu muso dangani bɛ Alahu Taala bolo. An bɛ Alahu Taala dali ka limaniya ko ɲuman di an bɛɛ ma Ala m'o kɛla diina ka faamuyali nɔgɔya an bɛɛ Ala m'o kɛla a laban ye mun ye question laban ye mun ye ko an y'a furusiri kɛnɛw musow bɛ fani minnu don la o lakolon bɛ kɛnɛ ma. Tunya na ni kɛlɛ kɛla an bolo hali sini a kɛlɛ bɛ kɛla an bolo silama bɛɛ le kan ka fara ɲɔgɔn kan nin kɛlɛ la ele banna silama wele denmuso ka furusiri la mais fana y'i jija k'a to denmuso bɛ fani don fani min suturani bɛ o le cɛ kɛ n'a kɛla tɛ du o bɛ k'i denmuso ye mais denmuso ka furusiri lɔn ele kana o lɔn kɛ julumuta dɔn ye k'a bɛn denmuso ka ko ma komi fitiri sera ni Alahu Taala sɔnna an bɛna kuma sonsori yan wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.